alamsay marsi kalo klim ko ani saba samba fla ani ngwan saba Malikunafoni jamal la jibgo omun mi en fle sangana wati Malikunafoni tasi Malikunafoni anga bolo sero ka Malikunafoni.net ami o foni nga o wali mano dante fulimina obisigile ka Bamanakan mi makono wati sira obismillah Kunafoni bakuru bala kalo ukoni yira kunu jamana marabul chamani konana mimi adangani ga foko bi belajile mi sun odamne jenkene ya tomba OMS alikoni sekeskeli komasigi ke kanyeshin banoma banamini ma ukon gangu janto banaminuna Burkina Faso o militaire ulukoni dankarke bamgachi dola ni bi donki baro la kulwa yi mimi na wala dimso ona abanam sofe Mariam KONE obisina wo ko flash kene Kunafoni demela sa awa sungolo ukoni damne na di alamsa marsikalo klim gwa ani saba samba fla ani mgwan saba ka soro femi da dumni fe onyo ulu songo koni yelene no kosbe su kono ulula ka fara fintin ba o mimi mali jamana kono na ni watina dina nyemo ulu koni ayira ka fo koni klebi saba koni mena ke sababu ni nga do fara islamo uluka alabatu kwa ani nga do fara uka baranyuma ulu chamanka ami do re ka sungolo timi nguma ala ko di belajilima Antwi anyefo onyana chugumna Kunafoni bakuru bala koma sigi ukon kera segeske luka minu koni kera banaka banamini ma ukon kangu ujanto banaminu na kosebe Organisation mondiale de la santé ale mauka la silila ulukon yaira ka foko ni segeske koni mina ke sababu mana ni farati kan akula uka fere nyini ulula jona segeske lu ulu yaira ka fo ko banamgwa ani nani ake mali jamana konana jankan to minuna nulu chama mi soro nogo ale ni wati yelama ulu fe Kunda Côte d'Ivoire jamana kan era la ka foko Côte d'Ivoire bi feke atege di Mali jamana ma Côte d'Ivoire jamana nyema noy Alassane Dramane Ouattara ale kon keme ka délégation no bla ningana tamala Mali jamana konnana a délégation nyema noy Côte d'Ivoire ministre des affaires étrangères a cabinet nyema aleka adjoint Ablaye Diop aleka secrétaire alini Côte d'Ivoire ministre des affaires étrangères cabinet aleka adjoint ulu kon ye nyoy doke nyoy kuma doy wala sa Côte d'Ivoire alini Mali bi siga bara nyoya ke chugoya mina ni mi mbora ni tamain kofe amina ulu wala owi anga flash info na taw ulu konnana Ami ankunda Burkina Faso kan ayira la foko bamgachi olu koni dangarike tunga ale police sola tunga ale rebe Burkina Faso o commune dola sikasikolo olu ayira ka foko bamgachi nunu olu kon manimisa wani wale juin konna sabu ukata ku ukomasigi Burkina Faso ale militaire olu koni doronu olu lawuli ninga ubele wati minani bamgachi nunu u farala nyonka o sorola ka muguju olu blaka jigi ni bamgachi nununka o senfe Burkina Faso militaire olu koni san soro ni bamgachi nununka Anyebe maminu na nunu koni tamanjani ke chew alini musu ka boba mako ninga ukunda wagadugu kam kilometri kemeshegi ani bioro ani fla u akereru wa uga laini otedore jekulu mi ni o fédération e no kanga ke Mali alini Burkina Faso jamana uche manu nusele wagadugu konana ukoni farala nyonga memorial Thomas Sankara ale konnana wagadugu dugu yerela ni jagluba fédération no ba feka siki o be feka demedo chugoya mina Mali alini Burkina Faso jamana uluma wule matu dukure kabo Mali region no e farafina marchi ide bora marchi folo na we chaka anta joga marchi Dakar chetu marchi haklina bora yene folo ka soro kana marchi Dakar Bamako fana haklina bo kono ka soro kana marchi Bamako waga fene haklina fana boro kono angoni Afrique ko la angoni ante sega ante nyina anga la nyini minya na ala wono ganye angoni me continue haisa ka kelege pour que farafina bsa ka yele ma horan Amitani Kunafoni jien fan refe ami ankunda Ukraine kan adogale manani minu koni fagara ninga soroka mata aleni shegi o sebekoro juki Russie jamana aleka doroni aleni gelendi do kiruli Kiev aleni zone parisien aleka jamana nyema Vladimir Zelensky jamana nyema no Vladimir Zelensky aleni Kiev pulsiso ninkera oluga la seli do o de senfe Ami bi Kunafoni odatu ni Sudan worodugu nyafa ni asana ni femi jika chieni o no koni tega kotke uga jamna ulu konana o turu do dalendo wati elemanku agelaba odo koni bina uga sene alini baloko ola uga dugu ukonana Malikunafoni jamala jigo nimi danski ke bi Bamanakan Kunafoni na amafuku o kambe wati were